Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara here la ka segi here la dumunun kay berebereli kay nam mako be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la kaniso jamo la ka mago berebere ka koto mɔgɔw ta la mɔgɔw tɛ min dɔ ka ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ dunya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen la duniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i ka dɔ siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye
Anga bi baro bena ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024, jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta, décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu kun bɛ di fɔlɔ fu. Nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique. Anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so, ka installer an ka forow la. O musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u, baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ. Olu caméra installeli ye 20,000 ye. Ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye. I b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman. Olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000. Pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ. N'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public. O kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Filɛbaw ni a lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye juma su ye. Alamisa ale tile kɔni banna pewu kabi lazara waati. An bɛ juma su la yɔrɔma kɔnɔna na ka dugawu kɛ sa Ala k'an ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ. Ala ka fajiri yira an bɛɛ lajɛlen na. Falaye nin dɔgɔkun in a tibitaba cayara kosɛbɛ. Nka kuma kɔni min bɛ ni taa ni ka segin kɛra ka kosɛbɛ. O ye ko maa minnu bɛ n'u bɛ faso ka cakɛda la n'u ma t'u tɔgɔ sɛbɛn. An ko maa minnu k'u ma ye n ka na kɛ n ko jinɛw don. A kuma nana gan ko sara bɛ tigɛ dɔw y'u kan mɔ dɛ maa dɔw ŋunana Falaye k'olu bɛ yen ko nka k'olu tɔgɔ de ma sɛbɛn fɔlɔ. K'olu tun bɛ yɔrɔ dɔw la ko tɔgɔ sɛbɛn yɔrɔ kun tɛ yen. An kɔni bɛ min fɔ Falaye Mali gouvernement min ye furancɛla fanga ye a ye nin baara min sigi sen kan nin ye. Nin baara maa bɛ k'i bɛ jɛlenya ni tilennenya nɔfɛ i bɛ tɛgɛrɛ fɔ nin ko in kunna. Maa 30,000 ani 151 o ka kɛ ka cakɛda la k'olu tan fan dɔn tɛ u ye fan dɔn tɛ. Maa min kɔni bɛ k'i bɛ Mali fɛ k'a kɛ ka sigi ka ɲɛ sɔrɔw ka don u dondaw fɛ baaraw ka kɛ u baarakɛcogow la i kan ka gouvernement fo nin baarakɛlen na kosɛbɛ. Sabula nin bɛna n'a to an ka jamana yɛrɛ bɛ musaka minnu don an bɛ baara minnu kɛ maa minnu bɛ yen n'u tɛ yen sɔrɔ yɛrɛ min bɛ kɛ jamana kɔnɔ wari minnu bɛ taa ko la an tɛ ko minnu sidɔn a bɛna se ka sigi sen kelen kan sen an k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ musaka ko la. Falaye fonctionnaire n'olu ka baara kɛra ma fɔ san ko an ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko la anw tun mɛnna an tɛ kuma nka nin waati in na min ye Mali gafe sɛbɛnnaw ye Mali kunnafonidilaw ye Mali yɛrɛ seko ni dɔnko tigilama fo ka taa se maliden minnu bɛ yen ni olu ŋunankan ye an ka jamana ye maaw ye ten ci nin waati in na Algérie ni Mauritanie kun Falaye ka kɛ ni Irisilakaw ka baabu fɔlen ye Algérie ni Mauritanie kɔni bɔra k'i jabajɛ nin ko in na Falaye nka halisa an ma sɔn dɛ u ye fɛn minnu sɔn an ma sɔn o ma bi an ma sɔn o ma sini o la sa min ye gouvernement ye ale kɔni bɛ k'an filɛ ko in bɛ bɛn a ma nka Falaye tiɲɛ ye tiɲɛ ye dɛ min ti bi ma kana sɔn o k'o kɛ an bɛ min fɔ gouvernement ye Falaye halisa min ye sɛgɛsɛgɛli ko min sigira sen kan sarako la min ye sɛgɛsɛgɛli ko min sigira sen kan an b'a f'u ɲɛna n ko halisa baara tɔba de bɛ kɔfɛ baliya in na ko ye Falaye i b'a kalama ko maliyɛn dɔw bɔra kɔ kan kana ka n'u tɔgɔ arole a parce que yaasa u ka sara kana bi ka tila ka segin ka taa tubabula o mɔgɔw bɛ yan u nana yan ka n'u tɔgɔw sɛbɛn ka tila ka segin ka taa taxi bolo ni baara wɛrɛw la Faransi u ka saraw bɛ ta yan gouvernement kan k'o ɲɛɲini Falaye Mali baarakɛla joli bɛ yen bi k'o dalen don so a tɛ foyi kɛ nka a bɛ sara ta su ni tile baarakɛyɔrɔ joli bɛ an ka jamana kɔnɔ bi ni maa minnu bɛ yen n'a b'a fɔ olu ma ko stagiaires san 5 san 6 u bɛ stagiaire la baara yɛrɛ tigiw sigilen don k'u sen fila da u bolo kan u tɛ foyi kɛ o denmisɛnnin ninnu olu bɛ to tan cogo la wa Falaye wa baarakɛyɔrɔ joli fana bɛ yen bi ni o yɔrɔ la dɔw bɛ yen u bɛ sara 3 ta k'a sɔrɔ dɔw ma 1 pe sɔrɔ u bolo kɔnɔna na
gouvernement kan ka wuli ka nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛ e bɛ baara min na o ye kunnafoni ye kunnafoni ye garisigɛ jara i taara ministre dɔ kɛrɛfɛ o sara ka lajɛ walima i ka kunnafoni sara ka lajɛ e ye garisigɛ sɔrɔ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ CNT kɔnɔ i ye nin école karamɔgɔ ye i ye magistrat ye i ye nin ye fala ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka dankɛnɛmaya jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ min don maa minnu fana bɛ yen k'u ti taa fiyewu n'u bɛ sara ta gouvernement k'i hakili to la an denw n'an mɔdenw n'an fufafu minnu bɛ stagiaire la depuis diɲɛ bisimilayi dɔ kɛra ten fala nin si tɛ se ka sɛgɛsɛgɛ k'an ka ministre sigilen t'u ka bureau kɔnɔ dɛ u bɛ kɛ terrainkamɔgɔ de ye diyagoya la u bɛ wuli k'a ko sɛgɛsɛgɛ ne y'a mɛn don min ko maliyɛn dɔw bɔra kɔ kan ko ka na enrôlement kɛ yan nin kuma fɔlen fala ye ne tun ma da la nka n y'a dɔw ye min n y'a faamuya o de la k'a dɔn k'a fɔ ko in ye sɛbɛko ye nka dɔw fana bɛ yen an ka tiɲɛ fɔ u bɛ yɔrɔ minnu na sigida minnu na o gɛlɛyaw ni basigibaliya kow o y'a to olu tɔgɔ ma se ka sɛbɛn nka nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ gouvernement kan ka min kɛ fala ye maa minnu bɛ yen n'u dalen don so u ti baara la jɔyɔrɔ b'u bolo u bɛ musaka ta faso ka fɛnw b'u bolo fala ye nin bɛɛ kɔfɛ i b'a dɔn ko bi mali gouvernement a bɛ téléphone sara mɔgɔ min i b'o da dɔn wa ɔ maa si t'o da dɔn 75 n'i y'a ye maa b'a bolo gouvernement ta don abonnement gouvernement de ta don mobili bɛ dɔw bolo fala ye depuis u somɔgɔw bɔra assemblée la a b'u bolo mali de la i b'a ye baarakɛlaw ka mɔgɔw ka baara ban waati u bɛ taa mobili kura san sortie d'usine ka tila ka n'a kɛ réforme ye ka taa na u yɛrɛ b'a san gouvernement baara b'aw bolo dɛ ni fonction publique ma ɲɛ an bɛ ka fɛn fɛn ɲini a tɛ ɲɛ anw kɔni tiɲɛ don ni waati gɛlɛyara ma an bɛ taa n ko kɔrɔnkɛ dɔgɔnin ninnu an kun tɛmɛtɔ don dɔ bɛ da anw ma mais fala minnu sigilen don a jigiɲɛ kunna ye u k'a sɛgɛsɛgɛ ne kɔni b'a fɛ maa maa bɛ yen k'o dalen don so k'o ye fonctionnaire ye minnu bɛ colo la u n'u ka ministre bɛnnen tɛ dɔnniya b'u la seko bɛ u la u bɛ se ka baara kɛ a kɛra ministre kɔrɔ ye a kɛra directeur kɔrɔ ye fala u ka ninnu bɛɛ lajɛlen wele ka u ɲininka mun de bɛ yen mun na aw tɛ taa baara kɛ aw bɛ so su ni tile fala n'i ma fara kilenna so ni ma so n ko kunkolo bɛ wuli a ma ɲi dɛ i ɲɛ b'a la anw tɛ dimi an musow kɔrɔ mun na i b'a dɔn n'i y'u to so kɔnɔ fana i bɛ ka fatɔ labɛn dɛ parce que a b'i denw tinba i ɲɛna i ka na bɛɛ bɛ kɛ kɔgɔ ye i bɛ to k'u to yen sɔn i yɛrɛ b'i yɛrɛ kɛ nalomani y'u nɔfɛ i b'u to ka bɔ fala ye n'i y'a jateminɛ anw bɛ ka ko dɔw ye an ka sigidaw la ko dɔw kɛ kun tɛ fu ye musow ka taa foro la musow ka taa jitayɔrɔw la musow ka taa ɲɔsusuyɔrɔw la nin si ma kɛ kunfɛ nin kɛra de a kana to a kelenna kuma bɛ so kɔnɔ n'o tɛ maa min bɛ i kelenna don o don i kunkolo bɛ wuli parce que e tɛ foyi bila i kunna miiriya jugu nin bɛna kɛ n na sini yan nin bɛna n sɔrɔ yan fo mɔgɔw k'o de faamuya donc an b'a ɲini u fɛ kabi coup d'état kɛra fala ye ne bɛ mɔgɔw dɔn u bɛ so nka sara bɛ d'u ma fala ye an ka retraités fana u k'olu fana ka ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ hali l'armée yɛrɛ u ka don l'armée yɛrɛ fana kɔnɔ koyi maaw mɛnna wari t'a la ye dɛ su ka wariw u caman dunna jamana in kɔnɔ dɛ donc an b'o ɲini u fɛ fala ye sɛgɛsɛgɛli ye sɛgɛsɛgɛli ye kɔlɔsili ye kɔlɔsili ye bi an b'a ɲini gouvernement fɛ sɔrɔdasi minnu bɛ jɔ aéroport la sɔrɔdasi minnu bɛ jɔ baarakɛyɔrɔbaw da la u ka fɛɛrɛ ɲɛnama minɛn ɲɛnama ɲini ka d'u ma fala n'o tɛ u ka nɛgɛnni ninnu on sont compliqués a ti fɛn bɛɛ ye dɛ e jɔlen don ni nɛgɛnni ye ten e bɛ fɔ ko a ye portugal dayɛlɛ a ye nin dayɛlɛ dɔ sigilen don a ka sonsoli kan e ka nɛgɛnni m'o ye o ɲuman ye min ye assemblée nationale CNT u ka fɛɛrɛ ɲini yen na ministre ka ministiriso baarakɛyɔrɔ in u ka fɛɛrɛ ɲini o la aéroport u kɛlen don ka kuluba kɛ cogo min na fala ye u ka yɔrɔ tɔ ninnu fana kɛ ten n'i tɛmɛna nɛgɛba in kɔrɔ a bɛ dɔn ko minɛn b'i kun dɛ a bɛ kule dɛ u k'o ɲɔgɔnna sigi jamana yɔrɔ caman na parce que an bɛ ka taa sira min fɛ a ma nɔgɔn wa n y'a mɛn fana ko gouvernement ko ka sɔngɔw nɔrɔ fala ye u ka sɔngɔ nɔrɔ daminɛ an ka jamana dondaw la dɛ ni kari nana kari kɔnɔmɔgɔ i kan ka joli sara ni papiye t'i bolo u k'o nɔrɔ ye sinon bi chauffeur bɛ ɲini ka na olu k'o sara la k'a di poste la mɔgɔw ma fala ye a ma nɔgɔn dɛ donc gouvernement bɛ fɛ ka taa sira min fɛ an fana ka sɔn an ka kɛ kɔma ɲɛnama ye o ko bɛ se ka sigi sen kan fala ye an ye a ye k'a fɔ min ye samiyaji ye
ale fana bɛ ka taa tugu an na hali n'a ti salon ko ta bɔ sa maa 30 ni kɔ kɔni o fatura nin waati in na a ko sen fɛ wulikajɔw bɛ sen na wa min ye baara caman bɛ ka sigi sen kan ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min kunbariyadu bɛ ka kɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ kare kɔnɔnaw la dugutigiw ni kabilatigiw k'u bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u jɔ fala ye nin dɔgɔkun fana na an y'a ye k'a fɔ ko kiiritigɛlaw fala olu ka ko in kiiritigɛlaw de ye kiiri kuma bɛɛ fɔbaga ye sisan anw tɔw sen t'a la hali an ye hakɛ minnu sɔrɔ n'a b'a fɔ ma nanzarakan na ko aki kiiritigɛlaw ka kiiri kuma ɲɛfɔcogo fɛ fala ye u bɛ k'a bɛɛ minɛ an na ni kiiritigɛla de bɛ kiiri kuma bɛɛ ɲɛfɔ kiiri bɛ boli minnu kan olu dati don a kuma na a ka gɛlɛn dɛ donc an b'a ɲini gouvernement fɛ Mamudu Kasoge a ye forum ba min fɔ n'o kan ka kɛ septembre kalo nata tile 25 ana ka taa bila tile 30 la n'o y'a nagakɔrɔtaw ye a belebeleba yɛrɛ bɛ tila ka kɛ Bamako ya octobre kalo tile 31 u k'a to zeyi kiiritigɛlaw dɔrɔn ka na t'u sigi ka kuma fɔ fala ye an fana minnu a bɛ boli an minnu kan an fana ka na parce que an ye hakɛ dɔw sɔrɔ o sariya ye fɛn min ye fala ye ɲɛfɔli de don koyi k'a fɔ ko nin don k'a ti wuli a ayi maître Chomar Konare ko ten non ngɔlɔngɔ de don ni hali kiiri la i bɛ ɲininka de i kana n'i ka daluya ye sariya bɛ yen sɛbɛnw bɛ yen fɛnw bɛ yen nka min y'i ka daluyaw ye i bɛ na n'o fana ye donc forum min sigitɔ filɛ nin ye a kana taa kɛ kiiritigɛlaw dɔrɔn ka forum ye kiiri bɛ boli anw minnu kan wa fala ne bɛ min ɲini u fɛ an bɛ fɛn o fɛn na an bɛ ka soli an tɛ taama mali ko bɛɛ bɛ fɔ ka fɔ walikaw de la u k'a lajɛ ten sariya dɔw sɛbɛn dɔw u k'u fa siri an ka kanw na an ka mɔ parce que n'i b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ n'i m'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye a ka kan na ne y'a fɔ kan o kan na a tigi t'a mɛn wa u k'u jija u k'u sinsinnen bɔ tubabukan ka ten u ka ba don an ka kanw na mali kibaruya bɛɛ bɛ bila ka mun kɔnɔ ko ORTM ka 20h journal maliyɛn joli b'a mɛn u bɛ tila ka na sigi Kasimu ko cogo di dɛ u ye mun de fɔ bi n'a y'a o yɛrɛ ɛri in yɛrɛ falen bamanankan n'an ka kanw ka na sanfɛ o la fɛn caman bɛ yen mɔgɔw b'a faamu an filɛ nin ye bi an bɛ nin kibaruya fɛn di fala ye tubabu ambasadiw bɛɛ kɛlen don ka mɔgɔ ta ka taa sigi u kɛrɛfɛ u b'a bayɛlɛma k'a d'u ma bi u bɛɛ donnen don o la depuis an t'a kalama fo an nana bɔ a kalama f'u yɛrɛ b'an yɛrɛ wele a ye nin fɔ an ma nin faamu han a kɔrɔ ye di tubabukan na n'aw ma walan anw ye Segu école régionale maaw ye anw ma walan kosɛbɛ fala ye n'an ye dɔɔnin f'o la an bɛ foli ta ka ɲɛsin Asa Bajalo ma ale taara an kunna wolo fo Zambikaw fɛ yen fala ye baara minnu kɛra kɛnɛya kɔnɔna san tɛmɛnenw na a tɔnɔ o bɛnna ale ka tile ma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la jamana ɲɛmaaw fana k'u fana fo jɔyɔrɔ min n'an y'a sɔrɔ ala k'a ta fanga ale k'u an na fala an bɛ taa cybercriminalité la cybercriminalité bi laɲini kun kɛra sa ko min ye fiɲɛbɔda o ka di an ka ŋara saba ma ŋara saba minnu bɛ sa ni o ye Fatumata Baba ni Kone ye min ye Bigini Bagaga ye ka taa se Mariamba ma ko fiɲɛbɔda kɔni ko sɔrɔla u ye fala ye liberté tɛ sa wa démocratie multipartisme cybercriminalité k'u ka taa wala a bɛɛ de ye kelen o bɛ o tɛ de anw tɛ nin fɛn ninnu ɲɛdɔn fala ye u bɛ fɛn dɔ fɔ tubabukan na ko nul n'est censé ignorer la loi ne bɛ to k'a fɔ juges ni magistrats ɲɛna n ko o ye n'an nana aw fɛ yan dɛ n'o tɛ n'aw min bɔla o kɔnɔ anw kɔni ni loi ti fankelen fɛ dɛ nin bɛɛ a bɛ fɔ walikan na wa fala ye tubabukan ka gɛlɛn juge tubabukan ka gɛlɛn dɛ parce que ale filɛ latin grec de don cogito ergo sum fala ye ni t'olu dɔw dɔn n'i taar'i jɔ ninnu ɲɛkɔrɔ u bɛ taa n'i ye koyi ala ka sababu ɲuman k'an ye Adama Kulubali k'a m'a fɔ dɔgɔtɔrɔ cybercriminalité k'a ye fiɲɛbɔda di bi n'o ye utu kalo tile 28 ye Babani Kone ale ni Bigini Bagaga ka taa se Mariamba ma nka fala ye ko in ko a ma ban han k'a ma ban ko a kɔnɔna kumaw kan ka kɛ o la sa min ye Babani Kone ni Mariamba ye olu kɔni kan ka segin ka taa septembre kalo tile 29 fala ye septembre kalo tile 29 kiiri ka taa cybercriminalité la dɛ maa caman de tɔgɔ sɛbɛnnen don ale kiiri in na an ye sɛbɛn minnu kɔni sɔrɔ min ye Bigini Bagaga ye ale ta bilara octobre kalo tile 6 la ninnu bɛ fɛ ka bɔ de ka taa u ka contrat
fala fɛn dɔ bɛ a tɛ se ka fɔ arajo la a tɛ se ka fɔ nka ala ka nin k'a ko bannen an ka dugawu kɛ ala ka nin k'a ko bannen n'o tɛ anw y'an bila kun dɔn koyi anw bila kun y'an ka se ka taa an maɲanga ka na de nka nin dati ninnu ka ala ka sababu ɲuman k'a ye ni ɲɛna o b'an lafiya ayiwa maɲinakaw fala ye ko sanpɛrɛn jiginna ye u ka dugu min bɛ yen n'o ye tagafoya ye nin kalo in tile 26 ka dugu ja tile 27 na fala ye fiɲɛngolo fandanbanda o de wulila tagafugakaw fɛ yen tagafuya yɛrɛ a bɛ Mayina commune de kɔnɔna na dugunincinin don sanpɛrɛn in jiginnen fala ye a ye baw de fa koyi ba 25 sanpɛrɛn jiginnen de kan ko dɔw bɛ yen a tigi sera ka nɔnɔ di 5 ma olu ala y'olu kisi nka maa ni ma to waleya in senfɛ nka salongo muso kelen ni tora nin dugu kelen kɔnɔna na sanpɛrɛn ale senfɛ fala ye kabi samiya daminɛ an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'u ko hakili to sanpɛrɛn ko in na telefɔniw a y'u fa tasa warawololama fara tasa fuganama kan a y'aw mabɔ olu la min ye yɛrɛ tanga an k'o matarafa maa bɛ kibaruya minnu di an ka to ka olu lamɛn yorosokaw fɛ yen sɛnɛkɛlaw ko fɛn ɲɛnamaniw wulilen u ka sɛnɛfɛnw nɔfɛ dɛ ɲɔ ni kaba min kun bɔlen filɛ nin ye ko fɛn ɲɛnamaniw ko f'u k'u niyɔrɔ t'a la olu kɔni ye wuli ka da kɛ sa ka ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmaaw ye u kana u dɛmɛ yalisa u ka balo a bɛɛ kana taa fiɲɛ fɛ sabula fɛn ɲɛnamani ninnu k'u barika bɛ ka bonya kosɛbɛ maa minnu bɛ sɛnɛko kunna sa Kucala marabolo kɔnɔna na k'olu na fɛɛrɛ ɲini a ko la yaasa nin fɛn ɲɛnamani ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo min na dugudenw bɛ se ka kisi Alizeri ale premier ministre u y'o gɛn awɔ président yɛrɛ tununnen don kɛlɛ kɔnɔ o ma ye o y'i to a ka bana na ka nin gɛn ka bɔ yen Nadir Larabawi ni ale ye u ka premier ministre ye Abdelmajid Tebboune a ye dan sigi ale ka baara la bi k'a yira sa k'a fɔ ko ale de tun bɛ premier ministre la kabini novembre kalo san 2023 ko ale ka taa sa nɔrɔbilaba min bilara a nɔ na o ye Sefi Chayfiri bi ye o bɛna sigi a nɔ na yanni premier ministre kura o ka ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan min ye Alizerikaw fɛ yen an ka Sorofe kɔnɔ n'o ye wasolon belebele ye Umu Sangare a bɛ taama daminɛ sibiri nata fala ye nɛgɛ kanɲɛ 17 min ye kɔnɔwarikaw fɛ yen ye La Diva a ye bataki ci an ma k'a nisɔndiyalen ko min ye Kɔdiwari ye bɛna n'a bisimila bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ hukumu kɔnɔna na ni balimaya ni sigiɲɔgɔnɲumanya kɔnɔna na a ko sa ko a taa kun ye min ye f'i waa ta ko 9nan min baara labɛnw bɛ sen na n'o kan ka kɛ février kalo nata tile 12 ka taa bila tile 14 na yanfoyilakaw fɛ yen a bɛ to kɔmasegi o n'o labɛn baaraw kɛ wasolonka minnu bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen k'olu don kiramantɔya la yaasa baara bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na min ye yanfoyila Sorofe kɔnɔ ye a bɛ taa fara anw ka dan kelen kan ye koyi Segu Simbo Keyita Jata ale fana bɛ labɛn belebeleba la ɲɛnajɛ belebele a kan ka n'o kɛ Bamakɔ yan fala ye année de la culture o hukumu kɔnɔna na fɔlikɛla 750 dɔɔni tɛgɛrɛ o labɛnw a bɛ ka olu kɛ fan fɔlɔ bɛ kɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen ka maaw woloma ka bɔ ɲɔgɔn na ka se ka min ye fɛnw sogi sen kelen kan Segu a bɛ sɔrɔ ka jigin n'a ka fɔlikɛlaw n'a ka dɔnkɛlaw ye Bamakɔ yan n'Ala sɔnna ma Umu Sangare ka kunbɛli kɛnɛ kan Jata a na ye o kɛnɛ fana kan an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la fala ye Stade Malien de Bamako k'ale ye san 65 sɔrɔ han Stade Malien ale yɛrɛ sigira cogo min na o de filɛ nin ye tɔnba 2 tun bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan Jeanne d'Arc o ye Pɛrlakaw ka tɔn ye n'o ye Jeanne d'Arc du Soudan ye ani Espérance de Médinekura olu 2 de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ Stade Malien ye o kɛra min ye utu kalo tile 28 san 1960 ɲinan b'o kɛ san 65 ye min ye Stade Malien sigili ni sisan cɛ sa ɲɛmaaya 9 de sigira a fɛ yen a ɲɛmaaya fɔlɔ o kɛra Fuseni Jara n'u b'a wele ko Bɛnkɛ bi min ye Stade kan ndolanci kɛnɛ n'o filɛ nin ye Sotibakaw fɛ yen o tɔgɔ dalen don o cɛkɔrɔba ɲuman in na bi na Stade Malien yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye an kɔrɔkɛba ye Mahamadu Samakɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Sam Jɛma Stade ka laɲini ye mun ye fala ye ka jɔyɔrɔ sɔrɔ Coupe du Mali la ale ni championnat min ye coupe min bɛ n'o ye Ligue des Champions ye ka se ka ɲɛtaayɔrɔ sɔrɔ la nin waati in na Stade ka ɲinan san baaraw kɔnɔna na sa denmisɛnninw tun bɛ labɛn na Bugunikaw fɛ yen dɔgɔkun 2 sa yaasa ka se ka min ye Champions League CAF k'o préparation kɛ o dɔgɔkun 2 kɔfɛ sisan sa u ye kankan sira ta
ni ala sɔnna ma min ye tournoi West Africain n'o bɛ kɛ Kanga nin kalo in tile 31 ka taa bila septembre kalo tile 6 la Sadi bɛ y'o kɛnɛ kan ye dege karamɔgɔ o ye Moril Mesak Nyoya ye ale ye Cameroun ka ye a kɛrɛfɛ sugu o ye Sulemani Jaabi n'u b'a wele ko Farota Ivoirien ka taa se Yatma Diop ma Alassane Camara Bunafu Dumbuya olu bɛɛ lajɛlen malien ye n'olu bɛ Sadi ka encadrement kɔnɔna na Sadi su ko taa ni ka segin ko ala ka o nɔgɔya ma fala ye Joliba Ase ale fana ka assemblée générale ba o bɛ kɛ ni ala sɔnna ma dimanche do fala ye nin kalo in tile 30 ni ala sɔnna o ye siriŋɛnɛ ye dɛ samedi an ye kibaruya min sɔrɔ fala ye cɛbɔ tun ye maa 5 ye nka ko bɛɛ y'i fosi k'i bɔ k'a tɔ ta an kɔrɔkɛ ye babu Mɛt Basalu Sila n'ala sɔnna ma min mana sɔrɔ o la an n'o da mɔgɔ tulo kan an bɛ taa fan fɛ an ka maa welelen n'o ye Sidi Kalili Ayidara ye an bɛna ale bisimila sisan kɛnɛ ale kɔnɔna na yan dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sida Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfiri dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kuma fɔlen kɔrɔ tɔ o ye dalama ye bi n'a ka da an bɛ se k'a fɔ ko journaliste 2 kɔni de bɛna na émission kɛ sabula min ye Sidi Kalili Ayidara ye ale yɛrɛ ye kunnafonidi baara kɛ a taara yɔrɔ o yɔrɔ a ka fɛnw kɔni sinsinnen don kunnafonidi kan ala y'a kɛ k'a daminɛ san 2006 la n'o ye 2006 ye fo kana se a ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ma Voix de l'Amérique a kun b'o kɔnɔna na tubabukan ni bamanankan k'o kɛ k'a to an sɔngɔkaw fɛ yen Claude fana an y'o fana baara fana kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula a tun bɛ Claude fana ka correspondant kɛ nka école karamɔgɔ don maa min don fana seko ni dɔnko o matarafaba don donc bi an ka jamana kɔrɔnfɛ an fan fɛ kɔni kibaruya ko la ale bɛ caman dɔn a la wa a jɔyɔrɔ ka bon fana Sidi Kalili i ni su an b'a ka simi ni su an b'a fɔ san k'i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ su in na saha Menaka wa Gawo de wa ou ye yɔrɔ jumɛn bon
Am se ka fɔ Bɛlɛkɛ, am se ka fɔ Gao. Mais depuis novembre am se ka fɔ Bamako fana. Ayiwa. N b'a fɔ n k'i bisimila. Su in na an y'i wele an ka se ka masala. N b'a fɛ ka kuma kalanko kan. An b'a fɛ ka dɔ fɔ lakanako kan. École karamɔgɔw n t'a dɔn faso ka baarakɛla minnu ma ye fɔlɔ. Parce que an ko maa minnu tɛ yen. U ko k'an ka n'o fɔ k'a ka fɔ ko minnu ma ye. Ko sabula a bɛ se ka kɛ dɔw ye degun sɔrɔ u tɔgɔ ma sɛbɛn nka u bɛ se ka ye. An n'an da don o kuma fana na. Jamanakuntigi ka san 5 sɔrɔ furancɛla fanga ɲɛmaaya la an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na. Nka a ka di n ye an k'a daminɛ ni kalanko ye sabula i b'o de dɔn kosɛbɛ. Nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ e kɔni yɛlɛla ka bɔ dugu ma fo sanfɛ. Parce que ni ala kɔni ye maa min garisigɛ diya école karamɔgɔya la i ka kɛ directeur de l'académie ye. O ye jɔyɔrɔ belebeleba ye. Kuma tɛ e tun bɛ yɔrɔ min yen tɛ yɔrɔ nɔgɔ ye. Maintenant ka directeur de l'académie ya. Sidi Khalil n b'i dɔn ni journaliste ya kɔni ye nka sera an ka tiɲɛ fɔ baara ɲɛn'i bolo ye. Parce que denmisɛnnin caman ne yɛrɛ bɛ bɔ Menaka waati min 2020 na o y'a sɔrɔ denmisɛnninw yɛrɛ tɛ fɛ k'a mun tulo yɛrɛ la ko école la taga kuma tɛ ka taa école la lycée yɛrɛ kun datugulen don nka a ko nana cogo di. Kasim n b'i fo n bɛ Jani FM lamɛnbaa bɛɛ fo n b'i fo i ka weleli la weleli diyara n ye kojugu. A diyara an yɛrɛ ye. O tɛmɛnen kɔ baara o baara n'i b'a kɛ fɔlɔ i ka a kanu i ka ta ni dusu ye jamana min y'i bila ka kɛ jamana min dar'i la k'i bila ka kɛ u y'u bila minɛn kɔnɔ i ko o minɛn fa. L'école karamɔgɔya a bɛ komi sɔrɔdasiya ni a responsabilité dir'i ma i mana bila ka taa yɔrɔ o yɔrɔ i ka baara fɔlɔ kan ka ɲɛsin denmisɛnninw de ma. U bɛ min fɔ tubabukan na ko le principal centre d'intérêt de l'enseignant c'est l'enfant. Donc i kan ka i cɛsiri ka cogoya bɛɛ kɛ pour que denmisɛnninw ka se ka taa école la pour que communauté k'a faamu ka kalan nafa dɔn ka sɔrɔ ka denmisɛnninw bila ka taa école la. Parce que an nana fɛn dɔ jateminɛ gɛlɛya min y'an sɔrɔ depuis 2012 mɔgɔ caman bɛ yen kunfinya de y'u sɔrɔ u ma a ye taa tiɲɛni kɛ u taara u ye tiɲɛni kɛ laban na u nimisara. Donc an nana jateminɛ a kɛra denmisɛn minnu ɲɛna n'an ma fɛɛrɛ kɛ u ka kalan kɛ u fana bɛ sɔn ka kɔrɔbaya n'u hakili de ye. O de y'a to an y'an cɛsiri an sera ka fitinin min kala ala ye waatinin min d'an ma o san 3 kɔnɔna na an y'a bɔ sira fɛ. Nka a kun ma nɔgɔ parce que Menaka yɛrɛ tɛ yɔrɔ nɔgɔma ye lakanabaliya bɛ yen bon kunnafonidila ninnu ka kunnafonidi tɛ bɔ a la a kɛra cogo cogo f'a ka to k'a fɔ ko nin kɛra nin yɔrɔ in na e dun ni ninnu sera ka ɲɛsigi la cogo di i ka fanga kun ye mun ye. Bon yɔrɔ o yɔrɔ n'i taara il faut savoir se comporter i nana mɔgɔw sɔrɔ cogo min i nana dugu sigira kan min kan i ka taa o sira fɛ et puis i taara baara min kama i ɲɛsin o baara ma. Ne kun taara kalan ta sira fɛ ne ye n ka baara bɛɛ ɲɛsin kalan de ma wa ni maa o maa nana ni baro wɛrɛ ye n b'a fɔ a ye ko ne nakun yan o ye kalanko de aw ka denmisɛnninw bɛ se ka taa kalan kɛ cogo min ne ka baara base y'o de ye. Ne da tɛ fɛn wɛrɛ la an ka fɛɛrɛ kɛ denmisɛnninw ka taa kalan kɛ ala barika la mɔgɔw ye ne faamu u ye n accompagner u ye n bilasira nin san 3 in kɔnɔna na. Ayiwa n t'a dɔn a bɛna diya i ye n'a tɛna diya i ye parce que don dɔ la aw kun kan ka na Gawo u ye aw faso ka baarakɛla minnu bɛ yen aw kun kan ka na Seliba la nka jan taara d'aw ɲɛ a don ma nɔgɔya dɛ. A b'a nɔgɔya a don ma nɔgɔya examen banna anw bɛ ka na ni fɛnw ye Gawo parce que y'a dɔn Menaka ni baki kɛra sisan ni baki kɛra papier a secrétaire bɛɛ bɛ kɛ le pôle a bɛɛ bɛ kɛ Gawo de an bɛ fɛnw ta ka na donc kuma dɔ la pankuru ko a ma nɔgɔn waati a bɛ k'i sɛnsɛn ka taa an ye o risque ta ka don camion kɔnɔ ka taa o don kɔni a ma diya parce que an n'an ka sɔrɔdasiw de bɛ cortège la donc u nana n y'a fɔ cogo u ye jan da u ye mais ala barika la a ma diya mais a bɛ se k'a fɔ a da diyara n na parce que an ka mɔgɔw aw k'a don kamina dɛ. A kamina mais baara kɛra. Sɔrɔdasiw jɔ baara kɛra parce que an bɛ bɔ fɛn kalama
an t'a dɔn eliko bɔra fan fɛ ka na fo ka sigi yɛrɛ ka jigin duguma ka mɔgɔw ta ka taa n'u ye Gawo wa o san fana na papiyew sera fosi mun sɔrɔ u ser'o la ala barika la ayiwa o b'an don min ye baara min bɛ senna gouvernement bolo faso cakɛlaw k'u ɲini k'u hakɛ dɔn k'a ko sigi sen kan n b'a dɔn nin ko in daminɛna k'e to Menaka Academy na mun de nana ni gɛlɛya ni maaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ tɛ ka se ka sɛbɛn e yɛrɛ fɛ. Bon d'abord ne bɛ se k'a fɔ ko gouvernement ye hakilina min sɔrɔ hakilina ɲuman don parce que a mana kɛ cogo cogo wari hakɛ min bɛ bɔ mɔgɔ kan ka dɔn a bɛ taa sira min fɛ est ce que mɔgɔ minnu bɛ ka taa u bɛ ka a baara kɛ est ce que a mɔgɔw u bɛ yen réellement mais toute innovation, comme on le dit, toute innovation comporte des difficultés. C'est-à-dire que c'est comme la nouvelle marche d'un enfant. Voilà. Donc, mais haklina koni an ajarambe parce que abato war hake mbebo gouvernement ba dum mo munu mata est-ce que mo munu beta ubeka baraka nyema ubeka baraka nyema voilà mais maintenant gɛlɛya yɛrɛ la parce que yɔrɔw tɛ kelen ye yɔrɔw tɛ kelen ni ne Menaka ta par exemple c'est vrai équipe dɔ taara Menaka mais éducation équipe tɛ administration générale équipe don mais comme machine bɛɛ ye kelen ye baara kɛra n'o de ye donc a ye minnu sɔrɔ yen olu taara u y'olu tɔgɔ sɛbɛn parce que ko waati dɔ kɛra bɛɛ jɛnsɛnnen don i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ Gawo dɔw bɛ fan wɛrɛ fɛ donc n'a nɔgɔyara fan min fɛ i bɛ taa kɛ yen de mais personnellement l'esprit ne kɔni a diyara hakilina in ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la a ka ɲi parce que mais yɛrɛ bolo maa ba bi saba ko min bɛ ka fɔ u bɛ yen wa u tɛ yen wa ou bien a ko bɛ cogo di. Bon, ne tɛ se k'a fɔ u tɛ yen i y'a fɔ kuma daminɛ na e ko u ma ye fɔlɔ de. Ne kɔni y'a ko ye dɛ parce que n'i nana fɔ ko sɔgɔmada in na n t'a dɔn komi i yɛrɛ bɛ bɔlɔlɔ kan ekɔli karamɔgɔw bɛ ka papiye ci k'u ka mɔgɔ minnu ma se k'u tɔgɔ sɛbɛn ko nin yɔrɔ ni nin yɔrɔ k'u ka taa yen o kɔrɔ maa b'olu bolo minnu tɔgɔ ma se ka don donc n'i nana fɔ sisan ko maaw tɛ yen ala k'an kisi ni maa in bɛɛ yera dun. mais an bɛ ka kuma kelen in de fɔ an tɛ se k'a fɔ ko u tɛ yen an b'a fɔ ko u ma ye fɔlɔ voilà comme hali gouvernement yɛrɛ ye wajibiya k'a ko la ko kalo 3 voilà saraw kɔni bɛ dulon fɔlɔ très bien n'i yera k'a fɔ k'i kuma se k'i tɔgɔ sɛbɛn i ka wari bɛ d'i ma a bɛ se ka nɔ la hali n'u ye sara tigɛ san kelen ni fɛsɛfɛsɛli kɛra awɔ gouvernement ka mɔgɔ si ka juru tɛ to gouvernement la ne tɛ ka gouvernement défendre mais en tant que fonctionnaire n b'a fɛ mɔgɔ si ka juru tɛ to gouvernement la hali ni i ka sara fɛnna san kelen n'u nana sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ban pewu ka ko tiɲɛ b'i bolo o san kelen a bɛ sara ye hali ni san 10 don a bɛ sara ye. donc juru tɛ to gouvernement non sara kɔni juru tɛ sara juru tɛ to gouvernement la ça c'est très clair fo n'a sɔrɔ i jo t'a la voilà mais ni jo t'a la o kɔni kuma t'o la mais ni jo b'a la fɛn kɛra mais an ɲinɛna k'i ta ou bien fɛn wɛrɛ i b'i bila i ka droit kɔnɔ i ka hakɛ kɔnɔna na. mais mun bɛ na ni nin sugu ye c'est à dire an k'a kɛ yɛrɛ sa jamana ɲɛmaaw ye ŋaniya ta ni sen de ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nka an ka baarakɛyɔrɔw la mun bɛ na ni nin ye baara kɛcogo de don wa ou bien ɲinɛ de don wa ou bien a kun t'an ka tabiyaw de la. bon fɛn don ne y'a f'i ye cogo min toute innovation comporte des difficultés daminɛ na mɔgɔ caman m'a faamu n bɛ se k'a fɔ hali mɔgɔ minnu y'a baara daminɛ mɔgɔ caman bɛ yen u ma baara taabolo faamu c'est au fur et à mesure que voilà c'est au fur et à mesure que mɔgɔw nana faamu et puis gɛlɛya caman nana ye a ko la je vais te donner un exemple dɔw bɛ yen u ye ravege kɛ ni année de naissance min ye o ma ye fɛn o tɛ papiyew kan u t'u ka papiyew kan donc n'o kɛra c'est pas que i tɛ yen mais a bɛ na ni gɛlɛya ye donc min y'o kɛ fo an ka ɲini ka dɔn u ka segin baara kan o n'a ɲɔgɔnna caman quoi o n'a ɲɔgɔnna caman mais avec la carte biométrique ce n'est plus possible parce que falsification tɛ ka kɛ voilà
donc o kɔrɔ fana faut que biométrie fana ka kɛ pour que a ko ka nɔgɔya. Très bien. Ne kɔni y'a ko de fɛn bɛɛ kan ka kɛ sur la base de la carte. Min bɛ biométrie kan. Voilà. hali n'a sɔrɔ fila don sa min bɛ biométrie kan o ka baara kɛ n'o ye parce que i bɛ ka baara kɛ n'o de. ka baara kɛ n'o de. parce que i bɛ ka baara kɛ. bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko karisa filɛ nin ye a bɛ classe kɔnɔ a bɛ ka baara kɛ mais a ka papier erreur de yera a ka papier la ou bien papier de ta ni ɲɔgɔn ye. fɔlɔ n ko k'u t'an tɔgɔ sɛbɛn ko peut-être. ou bien vert. voilà. ko ani minnu ka surun ɲɔgɔn na ko a y'olu si ɲɔgɔn na dɔ k'a la. tubabu yɛrɛ y'o faamu u b'a fɔ ko sisan ni t'i ka jour de naissance yɛrɛ dɔn i b'a sɛbɛn ko le 31 décembre. awɔ décembre. san min o tile 31. o tile 31 parce que a tɛ t'o kɔ. i t'o jɛ. i t'o jɔ kɔni. o kɔni i wolola san min na. voilà. i t'o 31 jɛ n'o tɛ cɛkɔrɔba bɛ t'u ta k'u kun jɔ mangoro sun kɔrɔ de. Buhari minnu bɛ si ye kelen ye a y'a kɛ o ye. a y'a k'o ye. ni misi ye min sɛbɛn sa o don. ou bien u bɛ tamasew ta. awɔ nin waati na ni gɛlɛya tun bɛ yen. ni tubabu bilen nana san min ou bien ɲɔbilenni san ainsi de suite. u ka maganta san. voilà avion binna san min. très bien. o n'a ɲɔgɔnnaw. mais bi est ce que nin bɛna na ni ɲuman ye faso ka baarakɛ bolow kɔnɔna na wa. si ne hakili la a bɛ na ni ɲuman ye. personnellement je suis convaincu k'a bɛ na ni ɲuman ye parce que ne y'a fɔ cogo min. d'abord a bɛ na gouvernement permis k'a ka fonctionnaire hakɛ dɔn. ni fonctionnaire hakɛ dɔnna wari min bɛ ta ka o sara. an b'a dɔn mais i yɛrɛ y'a ye u ko différence min mɔgɔ minnu ma ye fɔlɔ wari hakɛ min bɛ ka bɔ miliyari 30 ni kɔ. mais o bɛ se ka fɛn caman ɲɛ. o bɛ se ka fɛn caman ɲɛ. n'a dɔnna ko ninnu man kan n'a ye. a wari olu tɛ yen. sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a wari bɛ se ka fɛn caman kɛ a bɛ se ka ekɔlisow jɔ a bɛ se ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ a bɛ se ka lakanabaaw dɛmɛ a bɛ se ka minɛn san. miliyari 48. voilà. donc c'est pourquoi ne kɔni fɛ n'i ye ne ɲininka a baara taabolo ka ɲi a hakilina ɲuman don. ayiwa kalanko ta na sira fɛ an y'a ye k'a fɔ yɛlɛma bɛ kɛ kalan na kuma bɛɛ aw yɛrɛ b'a fɔ ko kirikila anw kɔni t'a kɔrɔ dɔn min don mais bi mali ekɔli yɛrɛ e yɛrɛ ka jateminɛ na ekɔli mago bɛ kalan sugu jumɛn na an ka denmisɛnninw kan ka taa sira jumɛn fɛ pour que an ka se ka nafa sɔrɔ siniɲɛsigi la. n b'i fo ka sɛbɛn i ka ɲininkali la sisan kɔni i donna an ka domaine yɛrɛ kɔnɔ min ka di hali n'an bɛ se ka baro bɛɛ kɛ kalanko kan sisan fo sini sɔgɔma a ka di parce que i y'a fɔ cogo min a bɛ san 30 bɔ ne tɛ baara wɛrɛ foyi la ni école karamɔgɔya tɛ k'a kɛ classe kɔnɔ k'a kɛ bureau kɔnɔ donc mali kalanko bon n tɛ se ka taa fo yɔrɔ jan na an ka ta dɔrɔn depuis transition daminɛna ka na bi la ça je te parle de mon domaine parce que je ne connais que ça n tɛ fɛn wɛrɛ dɔn n'o tɛ depuis transition daminɛna fo ka na bila bi la an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi arabil alamin i bɛ ɲininka mun na parce que en tant qu'enseignant kalan ta sira fɛ an bɛ fɛn fila de jateminɛ n'o ɲɛna i bɛ se k'a fɔ i ka san ɲɛna i ka kalan ɲɛna fɛn fɔlɔ o ye mun ye an bɛ min wele ko temps réel d'apprentissage c'est à dire wagati hukumu kɔnɔna kalan kan ka kɛ a ɲɛma misali la u b'a fɔ ko tile 172 112 jours n'o dafara kalo 9 kɔnɔna na n'o dafara yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ kalan ɲɛna programme dafara o tɛmɛnen kɔ ni san banna examen minnu bɛ kɛ u ka kɛ a ɲɛma jaabi ka bɔ a waati la donc ala barika la depuis transition daminɛna ne kɔni m'a ye fɔlɔ k'a fɔ ko kalan tiɲɛna san kɛra ko maa ma se ka voilà k'a ma se ka dafa an b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ kalan tɛ se ka kɛ olu la ala k'a ta ɲɛ filanan examen fana bɛ k'u ɲɛma o yɔrɔ la an bɛ mɛtiriw fo parce que mɔgɔ tɛ se ka kalanko fo n'i ma mɛtiriw fo ce sont les acteurs clés du système an b'u fo ka an ye fɛn fɛn f'u ma an tɛ taa ka kalan kɔni n'i y'a mɛn ekɔli monsieur ni madame don dɛ mɛtiriw ka cɛsiri don n'o tɛ gouvernement mana kɛ cogo o cogo ni mɛtiriw m'u cɛsiri a tɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ donc nin fɛn fila bɛ se ka n permis k'a fɔ depuis transition daminɛna alhamdulilayi kalan kɔni a bɛ ka kɛ an sago ye sisan. ayiwa nka an bɛ ka mun kalan
mun bɛ ka kalan denmisɛnninw kunna n'a bɛ ka kɛ aw sago ye sago in bɛ ka sinsin mun kan n'o bɛ denmisɛnnin yɛrɛ ka sini d'a ma. Bon, mbi fo i ka ɲininkali na depuis un certain temps gouvernement yɛrɛ y'a ye ɲɛmɔgɔw y'a ye ko il faut essayer de lier l'école à la vie, à la réalité. An ka adamadenya ka taa ɲɔgɔn fɛ ani ko taabolo ka taa ɲɔgɔn fɛ. O yɛrɛ de y'a to n'i y'a lajɛ an ka lycéew la hali seerew an y'u tɔgɔw falen. Fɛn caman nana lycée la, fɛn kura caman nana lycée la a bɛ san dama dama bɔ bi. Hali kalan cogoya an bɛ min wele ko APC, l'approche par compétence au niveau des lycées. O fana bilala sen kan formation kɛra mɛtiriw kun pour que u ka se ka o méthode approche pratiquée dans les classes. Donc ça veut dire que le gouvernement y'i cɛsiri pour que comment dirais-je kalan min bɛ kɛ école la jango camancɛ kalanso parce que fɛn bɛɛ bɛ daminɛ n'o de ye a bɛɛ bɛ daminɛ n'o de ye parce que n'i bɔra camancɛ kalan na ka ban i bɛ taabolo ɲini i yɛrɛ la a fɔ ko tu suis une ligne droite. Donc o de y'a to n bɛ se k'a fɔ ko gouvernement y'o jateminɛ ka an ka adamadenya k'a lié an ka kalan na. Ayiwa an b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin fitininw ale ni kɔrɔbalenw n'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ i bɛ nisɔndiya kosɛbɛ ni denmisɛnninw wulitaganin don nka n'u bɛ taa se sanfɛ u jama yɛrɛ bɛ dɔgɔya wa an t'a dɔn u ka kalan bɛ taa kuncɛ u bɛ taa mun ɲɛ u ye sanfɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la. Bon fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ o la o de ye d'abord bangebaaw k'a lajɛ i den depuis i y'a don école la f'a nana se second cycle la n'a sera 8e année la yan'a ka se 9e année la i b'a jateminɛ a bɛ ka noti minnu sɔrɔ o ye tendance jumɛn ye i b'a suivi n'a sera 9e année na i b'o fana lajɛ sisan parce que lycée la sisan a bɛ dɔɔnin fari kan voilà a bɛ noti minnu sɔrɔ i ka jateminɛ fɔlɔ o ye bangebaaw ka yɔrɔ ye et puis filanan toujours au sujet des parents i kana denmisɛn jagoya a ka taa yɔrɔ min yɔrɔ min man d'a ye an dun bi bi in na an bɛ mun de jateminɛ a b'a fɔ ko a kana kɛ lakɔlikaramɔgɔ ye dɛ ou bien a kana kɛ nin ye a kana kɛ nin ye voilà taa nin kɛ wari bɛ sɔrɔ nin na joona ni sɛgɛn ka bon wari t'a la alors que o dɔnniya t'a la voilà a bɛ se ka min ɲɛ a yɛrɛ ye n'o tɛ kalan bɛɛ ka ɲi Kasim kalan lankolon tɛ yen mɔgɔw t'o de faamu kalan bɛɛ ka ɲi seulement ko na diɲɛ fɛn bɛɛ n'a tacogo de don fɛn bɛɛ n'a tacogo de don n'i ye nin kalan kɛ i bɛ nin nafa sɔrɔ n'i ye kalan fɛn fɛn kɛ i b'a nafa sɔrɔ. mais kalan yɛrɛ gɛlɛya ye mun ye bi an ka jamana kɔnɔ école yɛrɛ gɛlɛya ye mun de ye bi degun jumɛn bɛ école kan bi. bon n'i ye ne kɔni ɲininka ne bɛ se ka fɔ gɛlɛyaba min bɛ yen gɛlɛyaba min bɛ yen o ye c'est-à-dire toujours l'orientation des enfants c'est-à-dire il faut que parents ka voilà u k'u impliquer kalanko la an ka kɛ denbaw ye quoi u k'u impliquer u denw ka suivi la parents dɔw bɛ yen Kasim bɛ se ka f'i ye san bɛ daminɛ fo ka taa ban i ka mɛnɛ de ma sa an ka taa n'a ye san bɛ daminɛ fo ka taa ban ni monsieur ne ye école ta don voilà i t'u ye très bien bon o bangebaa modèle an b'a fɔ ma ko c'est des gens qui viennent confier leurs enfants qui considèrent l'école comme une garderie mais non pas un lieu d'apprentissage. Voilà. O dun tɛ kɛ n'i y'i den bila école la a kɛra privé a kɛra public ye i b'a suivi kalo o kalo ni bulletin nana i bɛ bulletin suivi hali cahier ni cahier corrigera n'i ma min faamu i bɛ ɲininkali kɛ o de ne kɔni fɛ o de ye a gɛlɛmanba yɔrɔ ye n'o tɛ mɛtiriw bɛ k'u seko kɛ dɛ mɛtiriw bɛ k'u seko kɛ yɛrɛ kalanko la depuis transition daminɛna ka na bi la. ayiwa n'an seginna ka t'i ka yɔrɔ la i tun bɛ directeur la yɔrɔ min an y'a ye k'a fɔ yen denmisɛnninw caman nalen don mɛn'a ka dugu yɛrɛ de kɔnɔ gɛlɛya n'a sababuya la e yɛrɛ ɲɛ bɛ lakanako ani kalanko la cogo di an ka jamana kɔnɔ nin san laban ninnu na. bon ni ne tun bɛ yɔrɔ min an ka tiɲɛ fɔ a la i y'a fɔ cogo min insécurité y'a to bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ mɛnaka dugu yɔrɔ mais kalan bɛ kɛ hali bangebaaw b'u cɛsiri pour que kalan ka se ka kɛ denmisɛnninw ka se ka kɛ mɛnaka dugu kɔnɔna na san bɛ daminɛ fo ka taa ban kalan bɛ kɛ wa mɔgɔ si t'u bali kalan na o yɛrɛ de kama an y'a fɔ an b'a fɔ mɛtiriw ye ko an b'a fɔ mɔgɔ si kana taa kungo kɔnɔ mais kalan bɛ se ka kɛ yɔrɔ min a ye fɛɛrɛ kɛ aw kana
an ka baara kɛ fɔlɔ an kun b'o de fɔ ni n'an ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn an b'a fɔ ko an m'a fɔ mɔgɔ ka taa Andrambuka an m'a fɔ mɔgɔ ka taa Idekara an m'a fɔ mɔgɔ ka taa Anuzagrène mais mɛnɛ ka dugu kɔnɔna na baara bɛ se ka kɛ a ɲɛ ma donc mɔgɔw ka na baara ka kɛ et Dieu merci mɔgɔ caman y'a faamu mais bi kalanso joli bɛ se ka baara kɛ bi ani e yɛrɛ bolo a mun bɛ se ka kɛ se ka dɔ fara a kan yen bon a kalan n y'a f'i ye cogo min a kalansow ka ca parce que bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ ka dugu kɔnɔna na donc an bɛ se ka an kun bɛ se ka fɛɛrɛ voilà an kun bɛ se ka fɛɛrɛ fɛn fɛn kɛ pour que kalan ka kɛ a ɲɛ ma hali n'an bɛ taa an bɛ buguso dɔ jɔ ce qu'on appelle les espaces d'apprentissage temporaire les EAT partenaires b'an dɛmɛ partenaires kun b'an dɛmɛ an y'a jɔ pour que denmisɛnninw ka se ka kalan parce que n y'a f'i ye cogo min an ka objectif fɔlɔ gouvernement yɛrɛ ka ministère de l'éducation ka objectif fɔlɔ c'est sauvegarder l'intérêt supérieur de l'enfant a mana kɛ cogo cogo gɛlɛya mana na cogo cogo denmisɛn ka se ka don ka kalan kɛ voilà ayiwa min ye jamana kɔrɔnfɛla kɔni ye i yɛrɛ ye dɔ k'a la kunnafoni di k'a daminɛ depuis waati can i y'a ye lakanabaliya in k'a daminɛ san 2000 ani 12 la ka na se fo nin waati ma e yɛrɛ ka kɔlɔsili ye jumɛn y'a la e yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ parce que caman fana b'a fɔ ko tiɲɛ don sɔrɔdasiw b'u se la nka dugudenw olu sen bɛ se ka du yɛrɛ ka lakana na cogo di fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan lakana ta sira fɛ ka sen bɛ se ka min f'i ye baara bɛ ka kɛ baara bɛ ka kɛ yɛrɛ de je sais de quoi je parle baara bɛ ka kɛ mais bana min b'i fari la san 20 san 1 t'a bɔ san 2 t'a bɔ san 3 t'a bɔ cɛsiri de b'a bɔ donc il faut que bɛɛ k'i cɛsiri an k'an ka faamaw dɛmɛ n'o tɛ baara bɛ ka kɛ dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye baara bɛ ka kɛ baara bɛ ka kɛ wa a bɛ ka kɛ a ɲɛma fana mais sɔrɔdasiw kelen tɛ se fo an k'an cɛsiri an bɛ se k'u dɛmɛ cogo cogo parce que jamana in bɛɛ de an bɛɛ de ta dɔn n'a ɲɛna a ɲɛna an bɛɛ n'a tiɲɛna a tiɲɛna ala m'an kisi la voilà ayiwa Siri i b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ an ka jamana kɔnɔ tiɲɛ don mɔgɔ caman bɛ se k'a kɛ u bɛ ɲinɛ mɛ an sɔnko kɔnɔna munna a tɛ se ka basigi tuma o tuma n'i m'a mɛn baara n'i m'a mɛn tesite n'i m'a mɛn taabolo c'est à dire labɛnsanga sira ninnu bɛɛ lajɛlen tuma caman i bɛ bingali ni fɛnw mɛn nka o bɛɛ la mɔgɔw bɛ dugu ninnu kɔnɔna fana u bɛ baara fana kɛ ma se k'o de faamuya an sɔnko ale la i b'ale fana dɔn kosɛbɛ. Ouais, mais ne y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ. Jɛgɛ faaba. Ouais, la capitale du poisson. Ouais. Ça c'est chez moi. Mais ne y'o de f'i ye n ko lakanabaaw b'u k'u ka baara kɛ mais n'an m'u dɛmɛ c'est voué à l'échec. Ni ye ne ɲininka nin fɛn fɛn bɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka n'a kɛ o. Non ne kɔni ka hakilinata y'o de ye donc an k'u dɛmɛ ni information an k'u dɛmɛ ni fɛn caman. An yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na sa quoi. Voilà an bɛ ɲɔgɔn dɔn sinon i y'a fɔ cogo min nin bɛɛ bɛ kɛ mais mɔgɔw bɛ yen o mɔgɔw bɛ yen u bɛ baara kɛ. E bɛ weleli kɛ u b'a fɔ ko an kun ka taa sugu la k'u y'an bali bi mais sini b'a fɔ k'u bɛ sugu la. Sini mɔgɔw bɛ taa parce que les gens sont liés à ça n'o ma kɛ activité tɛ yen. Baara tɛ se ka kɛ. mais minnu bɛ nin fɛn ninnu kɛ bɛɛ b'u dɔn donc a ɲɛ ye min ye dɔrɔn ne y'o de fɔ an ka faamaw dɛmɛ pour que nin ka se ka ban parce que ni nin ko ninnu bɛ sen na développement tɛ se ka kɛ o. A tɛ ka gɛlɛn. Développement tɛ se ka kɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ gouvernement ye taa nin kɛ n ka dugu la ni lakana tɛ yen n'o tɛ le nord c'est une zone très riche bɛɛ b'a dɔn n'i ye an sɔngɔ ta manganèse bɛ yen n'i ye Gawo ta sanu bɛ yen n'i y'an ka Kidali yanfan ninnu ta pétrole bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen mais nin bɛɛ an bɛ mɔgɔw dɔn qui sont prêts à aller investir mais tant que ni basigi tɛ yen u tɛ se ka taa parce que mɔgɔ tɛ se ka taa i ka wari investi yɔrɔ la i tɛ se ka a nafa sɔrɔ yɔrɔ min bon an dun b'a dɔn baarakɛbaliya fana bɛ mɔgɔw bila ka bingani ni ko kuntanw. K'a sɔrɔ o bingali kelen de fana b'a to jamana ɲɛmɔgɔw fana bɛ se ka taa yiriwali baaraw sigi sen kan ka se ka fɛnw kɛ. Tout à fait. Nka san 5 min filɛ nin ye furancɛla fanga ta waati ni sisan daminɛ waati ni sisan cɛ san 5 sɔrɔla utukalo tɛmɛnen utukalo in yɛrɛ sa an bɛ utukalo min kɔnɔ o tile 18 o tun y'a san 5 ye e yɛrɛ ye jateminɛ jumɛn kɛ parce que maa dɔw bɛ yen olu ko k'u wasara dɔw ko a bɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan dɔw ko k'an k'an cɛsiri hali bi e yɛrɛ bolo
i ye san 5 in ye cogo di a tɛmɛna cogo di ani i ye fa jumɛn min ani kalansen jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna na. n b'i fɛ ka ɲininkali la ne ka jugement n fɛ an ka boli n ka baara kan kalan n'o ye kalan ye n y'a f'i ye cogo min i b'o de dɔn ne b'o de dɔn ne bɛ se ka kuma o de kan ne bilala k'o de kɛ nin san 5 in kɔnɔna na ne y'o de f'i ye nin ye ne san 30 ni kɔ ye n bɛ se ka fɔ ne san 30 kalan taasira fɛ mais min kɛra kalanko la nin san 5 in kɔnɔna na n m'a fɔ a ma deli ka kɛ dɛ mais ne famana k'a ye tiɲɛ ka di ala ye donc ni ne bɛ transition juger ne b'a juger n ka baara taasira de fɛ école ɲɛna parce que kalan bɛ ka kɛ a ɲɛ ma ɲɔgɔndanw bɛ ka kɛ u ɲɛ ma o fana ka bɔ a la fɛn filanan o fana y'an ka domaine n'o ye fonction publique concours ni fɛnw ye bɛɛ b'a ye a bɛ ka kɛ cogo min parce que an yɛrɛ bɛ mɔgɔw dɔn mɔgɔw bɛ ka passer minnu kunun n'i kun k'u ma ko i bɛ taa concours kɛ u b'a fɔ ko n to yen mais bi ala barika la u bɛ ka passer donc ça veut dire que ko bɛ ka kɛ a ɲɛ ma n bɛ dugawu kɛ ala ka taa ɲɛ c'est ça. min ye fan tɔw ye i yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw ka kumaw ka ca dɛ kuma taa an bɛ AES ko fana na o fana yɛlɛma min filɛ nin kana don a ko la nin i y'o faamu cogo di. bon n baara dɔn tu sais quand tu es responsable n'i bɛ ɲɛfɛ n'i bɛ fɛn fɛn kɛ dɔw b'a fɔ a ka ɲi dɔw b'a fɔ a man ɲi mais o kana to i bilala min na i kana kɛ i mana kɛ cogo cogo hali ni bɛɛ b'a ye ko nin jɛlen don sisan n'i ye dɔ bila a b'a fɔ ko a jɛlen tɛ a finen don mais i k'i ka baara kɛ dɔrɔn jamanadenw y'i bila min na a kɛ a ɲɛ ma comme ça à l'heure du bilan i b'a fɔ ko n ye nin sera ka nin kɛ n sera ka nin kɛ n sera ka nin kɛ n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ transition tɛ se ka bɛɛ kɛ o parce que transition nana gɛlɛya de la a nana gɛlɛya la a y'a ka fɛn focaliser min kan o ye ka jamana lakana mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn fana ni lakana mana foyi tɛ se ka kɛ bon n'an ko an b'u juger o sira de kan o sira don u b'a kan parce que bɛɛ b'a ye. mais ani Burkina ni Niger bolo don ni ɲɔgɔn bolo fo ka taa kɛ jɛkulu belebeleba ye ka bɔ CEDEAO ninnu bɛɛ lajɛlen na ka fɛɛrɛ camanw sigi sen kan ka Faransi to yen ka dɛmɛbaga wɛrɛw ɲini i yɛrɛ ka fɛla ye jumɛn ye o la. mais Kasim fɛn ɲuman foyi tɛ ko bɔ ni ne ɲininka parce que an ka jamana saba in gɛlɛya in ban de kan insécurité in a ban de kan n'aw ko k'aw t'an dɛmɛ diyagoya f'an ka fanga fara ɲɔgɔn kan an ka yɛrɛ dɛmɛ pour que an ka jamanaw kana tunu donc hakilina ɲuman don an bɛ dugawu kɛ ala ka taa ɲɛ ala kana juguw sanna parce que a mana kɛ cogo cogo mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ k'an kɛlɛ pour que nin ko in a kana sira sɔrɔ n'ala sɔnna a bɛ ɲ'an bolo a bɛ sira sɔrɔ. Sirikali an bɛ se k'a fɔ n ko an bɛ se k'i lamɛn tancogo la ka taa k'a sɔrɔ a ma seko ni dɔnko ko kuma fɔ parce que i ye baara caman k'o la Gawo turupu kɔnɔna na min ye biennale daminɛn'o la Segukaw fɛ yen san 2005 sa n'o ye 2005 ye fo ka na se Sikaso ma parce que Sikaso bannen de farancɛla fanga nana sigi tuguni anw kan ka taa Moti o ma se ka ɲɛ sɔrɔ a nɔgɔnin fɛ fo Salona Sininko. Biennale yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn de ye an ka jamana kɔnɔ nafa jumɛn bɛ biennale la e yɛrɛ bolo a bɛ mun ɲɛ dɔw fana bolo a kan ka jɔ nafa foyi tɛ a la e mɛnna la i ye maaw dege i yɛrɛ jouera fo ka na i yɛrɛ kɛ fana a ko ɲɛnabɔbaa ye bi nin waati in na a ko bɛ cogo di e yɛrɛ bolo biennale ko. Kasi n b'i fo n y'a f'i ye cogo min an ka baara min ye maîtreya ye c'est le métier qui conduit à tous les métiers. A bɛ taa n'i ye fan bɛɛ fɛ mais n'i ye maître kɔni ye n'i ye maître yɛrɛ yɛrɛ ye baara foyi tɛ yen i tɛ se ka min kɛ fo n'a ɲɛ ma yir'i la n t'a dɔn n'i ye n ka kuma in faamu. n y'a faamu. n'a fɔra nin ma ko misi e k'a lajɛ hali village la ni fɛn fɛn kɛra u b'a fɔ k'a ye taa misi wele ni fɛn fɛn bɛ kɛ u b'a fɔ a ye taa hali ni dɔgɔtɔrɔya taasira fɛ fɔlɔ-fɔlɔ u b'a fɔ a ye taa misi wele parce que fɔlɔ-fɔlɔ an tun man ka ekɔlidenw bila ka taa stage la pour les soins de premier secours donc n'u taara u ka poste la u bɛ se ka population dɛmɛ donc mais ne donna biennale la
yani nga ke maître ye depuis mbe école de yala ne ka biennale folo kera 1987 wa soro nga dogo mais nana gawo région fait nga biennale laban o kera Sikasso 2010 ya fo sogo mi la biennale du cinquantenaire biennale ana faka bon kosobe ni ne re nyini nga ne bise ka fie ko regroupement fochité min kan ka teme biennale kan me misali kelen dron dima demsen mi me bo labezanga en songo cercle la gawo région na nyamisra la kata yere soro kay ka don terrain kono ani région to demsenu kata kay fo kidira fo dibuli o kera 2008 kay o yere ka bola kana ka jamana découvert awni région to mo ka do nyogonna ibiga koroboro kan fo ni baka senofo kan fo ni baka bamana kan fo ainsi de suite abi do nyogonna pendant 10 jours abi au tindo nyogonna parce que c'est ça le côté alanyini ode à fin flanant le côté pédagogique même kalamba kono e ka laje ni biennale bi kesi ça région be nani numéro mouillé région be nani pièce mouillé mais souvent c'est des pièces ou be fanga de critiquer a mambo de ke a dawla be na no de président ba me ministre ba me wa aka la fe o ba kuma ke nu ba réunion ke wa awe gawo mede gawo ko ni ngela bende Sikasso ko ni ngela bende amese ka fo 2008 gawo ye anga ni ngela mu fa sena gawo ya fa ko ye nyema e wan mighty nyema on est chef ou on ne l'est pas anya jouer kay et tu as vu qu'il y a fait tellement fa konnana anya fait tellement fa konnana donc akoni ngelera a galera mais c'est l'art c'est comme ça aussi donc bien na faka bon ko sobe on a vraiment nebe nyema fu mais président refo mi ni santa ka a dédié anga seko ni donko parce que obé bien albo konana jangu avec attaquer yoromna tout un symbole parce que ni mo nyinga koron fait vite ni mo nyinga fin be fo non c'est pas vrai vifo était vifo était mais ni nkera où yaye moti ta ko fait ubuna fam donc nous faut ka tesri la bien la kana dabla fa nyuma badidu kalamba kono wa avec démission nous fana formé parce que le parler en public là ala ma no ya be ala ma no ya be et bien al dumbi formé wala ya fam et bi fege ni joka kuma jamachela imagine un enfant de 15 ans dans un stade jouer dans une pièce de théâtre pendant 30 minutes. C'est comme voilà. 1h30 minutes. Voilà, c'est une formation, c'est une autre école. Donc là, vraiment, nebe jamana nyema ufu. Ah, tout le monde a la même messina. Gaobi a la même. Wa ko chokodi. Bon, mais c'est qu'il faut gaobi a la même parce que nterube nga mo chama be gouverneur be ka acte posé. On voit des actes sur les réseaux qui prouvent que Gao Bika Labin. Ambe Bika fin fiancé, al Nanté, fin fiancé, Ambake. Biennale du Main Jarre la Kosovo. Bon, je sais qu'il faut biennale be Jarana, mais min konine manina min koniko. Oui, Sikasso 2010. Le cinquantenaire. Ça, c'est tout un symbole. Ouais. Alors, au Kérane, il y a biennale là-bas. Muyato ale jariye ka teme toka a jariye ka teme tokan pour la simple raison que adon anga seko nanga donko c'est ce jour même que personnellement ni Mali seko ni denko découvert d'abord fin d'ouverture là avec la chorale qui a esquissé tous les pas de danse du Mali. Kadjike Laiko Traoré. Le maestro, ça m'a vraiment marqué. Au fana, le Massamou Wele Diallo de l'ensemble instrumental. Et ensuite, Malik Kambe Fora et les autorités étaient d'accord. Parce que le ministre Oubedjigin faut qu'on a versé qu'on a en félicité. Ça nous a fait chaud au cœur. Non, Sikasso Jara, parce que Sikasso grand stade de là. Ça m'a vraiment marqué.
Et ça a été pratiquement ma dernière biennale en tant qu'acteur sur scène. Voilà. Il y a médaille de dama. Médaille du haut de médaille du cinquantenaire, il y a du Bema. Il y a du Bema aussi. Voilà. Exactement. Siri, Ouais. Anye Doga Kumana, Watimi na Konigun Kalfarana, au Sera Danrola. C'est ça. Wele kan kumakan ani message fort jumɛn b'i bolo su na ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma makuncɛ kuma na. Kasi n b'i fo i ka ɲininkali la ni Jani FM mɔgɔw bɛɛ fo welekan tɛ ne bolo mɛ n bɛ dugawu de kɛ ala ka hali bi ala ka se di an ka faamaw ma u bɛ cɛsiri min na an bɛɛ b'a dɔn ko a man gɛlɛn a ma nɔgɔn koyi bɛɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kow ma nɔgɔn parce que an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se k'a fɔ an juguw cayara mɛ an yɛrɛ kan ka kɛ an yɛrɛ fɛ n t'a dɔn ni n ka bamanankan ɲɛna ubiyɛn n'a ma ɲɛ an juguw cayara an kan ka kɛ an yɛrɛ fɛ ka an ka faamaw dɛmɛ u ka cɛsiri la pour que jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la n b'i fo i yɛrɛ i ka weli la n b'i ka bila la ni ye wele waati o waati ni ala sɔnna an bɛ masala kɛ ni ala sɔnna a ma inshallah ni kun ye aw tulo n'aw ɲɛw garisigɛ su in na min ye Sidi Kalilu Hayidara ye ale ekɔli karamɔgɔ don seko ni dɔnko tigilama don wa kunnafonidila fana don min ye Menaka Academy directeur a y'o kɛ san 3 kɔnɔna na waati in na a kɔni bi yan n b'a dɔn k'a fɔ baaraw ka ca su fana kolen don an tɛna se ka mɛn n'a ye sabula ale bɛ yɔrɔ min yen ka jan yanna dɔɔni yaasa lakanako hukumu kɔnɔna a bɛ se ka so sɔrɔ cogo min an bɛ bi taa jɔ yan ni ala sɔnna a ma an bɛ layidu d'aw ma k'a fɔ aw tɛna fama a ma sabula laseli caman bɛ yen baro caman bɛ yen an na se k'olu labɛn ka bakuruba fɔli in bɔ a la ta a ka don kelen kɔnɔ an k'o ta su dɔw kɔnɔ ani tile dɔw la pour que a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogo min na sabula kunnafonidi ta yɛrɛ an b'o page yɛrɛ dayɛlɛ n'o tɛ o fana ye tarikuba de ye o ye tariku belebeleba de ye Falaye Keyita tun bɛ yan ani ne yɛrɛ a k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka